أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته balma shirif la tv la jabawan baw fun islamia folikai no ye alaka kisina ka hinay alako kenen aw bele jelenka Cerno Bashiru Tal ka bɔ lugakaw fɛ a nana bɔɲɔgɔnya la Kayikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la talaka minnu bɛ Kayi o hukumu kɔnɔna na maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na a kunbɛn Kayi aéroport la an ye min sɔrɔ yen an ka jɛ k'o lajɛ o kɔfɛ nali yɛrɛ sababu mun y'a kɛ ani nakun ye min ye an karamɔgɔ Cerno Seyid Baro ale da ser'o ma. Alhamdulillah usman nali kumba fɔlɔfɔlɔ min b'a la o ye ka na dugawu kɛ jamanadenw ye ka na sinji kuraya Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ ka na mɔkɛ ka sira kuraya Afriki ye du kelen ma kelenw don n'a y'a mɛn Mali bɛ ko la a bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali bɔ bolo la a nana nka a bɛ na kunba 3 ɲɔgɔn na kɛ fɔlɔ a bɛ fɛ ka taa hɔrɔn ɲiwa a ye kalan kɛ min fɛ a ye Ala deli olu ka juma ka fɛrɛ Ala y'a kɛ an ka cɛkɔrɔba Elhaji Hamɛɲang Ala ka si d'an n'a denw ma olu ye juma in baara a ye fo ka ban a bɛna taa o juma fɔlɔ sali hɔrɔn ɲiwa n'a nana a bɛna taa Gemu a bɛ tila a bɛna taa Bamakɔ ka taa dugawu kɛ jamana ni jamanadenw ye a bɛ sɔrɔ ka taa se fo Segu Cheikh Umaru kun sera yɔrɔ minnu na ka taa ɲɛ jɔ olu la ka dugawu kɛ jamanaw ye Cheikh Umaru kun ye dugawu mun kɛ farafinna kɔrɔ t'a la ni basigi la a bɛ n'o dugawu kuraya Ala ko min na jamana bɛɛ lajɛlen ɲɛ insha Allah taala. O tɛmɛnen kɔfɛ Cerno Bashiru Tal a y'i kunda kɛrɛnkɛrɛnnenya la hɔrɔn ɲiwa juma misiri min jɔra yen Alhaji Hamɛɲang n'a denw fɛ ka taa o kolobo kari o kɛnɛ kɔnɔna na min sɔrɔla an ka jɛ k'o lajɛ. enen jetta ceerno men Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu an b'an karamɔgɔ Cheikh Tidiane tanu kosɛbɛ radiyallahu ta'ala anhu eden jetta wasilaji lombiɗi hakkude men e maɓɓe ceerno Mouhamadoul Bachir ko kiɗo mo yejjitani ale fana maa mun don kanu ɲɔgɔn de don kanu ɲɔgɔn mun fana ma ɲina o wiyani minen de komin miñi ko en ko minen poti arde tawa ɗum amma fo ko karamɔgɔ ninnu y'a dɔgɔninw ye k'olu de kan ka taa sɛgɛrɛ o wi ceerno Mouhamadoul Bachir mangu makko ngu to bange duuɓi Ceerno Basiru Ala ye si mun kalifa ma si fan fɛ o n'a cogo bɛɛ bange duuɓe bange Allah si yɔrɔ ani Ala yɔrɔ fof o lelni ɗum a y'o bɛɛ bila kɛrɛfɛ o abbimo min ɗo ha horini o ale nana ka dɔgɔnin ninnu sɛgɛrɛ fo hɔrɔn ɲiwa o arde ɓesgu Alhaji Hamɛɲang a nana ani an fa Hamɛɲang o ka denmisɛnninw u nana ɲɔgɔn fɛ o yi ɓesgu Alhaji Hamɛɲang ngu meɗin jettaɓe de karamɔgɔ ko k'an fa Alhaji Hamɛ ka denbaya u bɛ olu fana tanu kono de jettugol amen e maɓɓe rewi koye jettugol ceerno Mouhamadoul Bachir Tal a ko k'olu ka tanuli k'a bɛɛ tɛmɛna ka bɔ Ceerno Basiru Muntaga ka fanfɛ de ka ɲɛsin u ma o wi ko goonga eɓe jettini saabu ko kamɓe golli ɗeɗo golle ko tiɲɛ na u ni kanu ka kan ka da kan olu de ye nin baara in baara kono rewi noon koye jokkorgal ceerno Mouhamadoul Bachir Tal mais sababu in bɛɛ bɔra an fa an karamɔgɔ Ceerno Mouhamadoul Bachir Muntaga Ba o wi ɗum noon kanko Labil Bachiru woni laɓal ale Ceerno Amadou Oumar hoore ñiwa Ala ka jon ñumande ɗo aye sirifu kanu kosoɓe aye Cheikh Oumar Modou kanu aye silamew ɓe kanu ale Ceerno Hamme Baba de ya karamogo ye Cilon Ceerno Hamme Baba aye mogo fengo fo nakara a bɛɛ barkara bon aye mogo fengo nakara a bɛɛ barkara awa ale Ceerno Amadou fana aye mogo fengo fo nakara n'a yila bila
abe barkara aka karandiwum Cheikh Hadi Bala Cheikh Hadi ya karanke yande Cheikh Khalid li butanda Cheikh Basiru bana ta ziyara la yoromi alade ulu bela kara ay mo na kara sega fo kabini Senegal fo Mali fo Guinée fo Guinée Bissau fo Mauritanie ay fengo fo na kara na yo la atigi to soro aka karan yoro ko ni barka de bala kosebe aka karan yoro barka de bala kosebe duwa mbe ne bolo kala se jamana ma ninin ko façon be ke jamana kono o hera dronde kata jamana ma ninin duwa ube ke jamana kono o hera dronde kata jamana kono ninin duwa ube ke jamana la ala te jamana bla ni duwa tunte Mali nofe tawa bi Mali boserana ko len ya Mali bambul halibi ala na krani mo nyumon duwa wude do awano tebena au television sharif la ambe ala tanu ambe kira tanu ambaw tanu ambe ala deli no yan karamo haydara ala ka si jandama ala ka laban kunman dama ala na ka kole anaka karando an islame bela jeli parce que abe jole dina ni nyakosobe ziyara be kay yororo abaka mogola wuli ube taga odum oye Islamaya de boke Islamaya kanu de boke amba ala de ala ka si jandi ala ka laban ko jumande ala ka do fara heroka aw fara mun ba barala ala ka si dum ala ka labanya ala ka hamna ko be no ala ka lujidi amba ala deli aba fitna mu be malla ala ka fitna ni ban amba ala deli fitna mu be malla ala ka ban ya ilahi amba ala deli fitna mu be malla ala ka ban ala ka basigin nati malikono amba ala deli ala ka basigi natu lu be kono ambe ala de ala ka basigi natu islam jamano be kono a wodi nga kuma alhamdulillah ni se o mununu bela jelen ko fe baray nana kunche alhaja minyen ale ka dembaya yere konnana min soro lay ayo la je nyon fe Cheikh Basiru talma ajarama min gandi to Cheikh Umar de wono do hande aba man fitel min de wayma ko golli ko fo ade no wurtina dum ajigi musalma tara ya galle do talo woni fo do en amma woni fo ya Allah wallu ewa bismillah ma do min bes ngam e julbe kay mino e bes ngam e julbe kay min bima bismillah ma ko jida da Mali ko ya Allah wada min an ko jida da Mali e julbe be fo ya Allah ko wona o arde ma do arde kay yaade nyoro ade ya segu barke mune baraj mu yalla hokki min nafsara dum ko jidda e galle shawmal ko yalla hokke ko jidandabe ko yalla jabo ko jidda julbe ko yalla jabo e min bibbam e bes ngam dendangal ko ngodmi hado haadi gilay miskino no hay ceerno hay lamdo fo mi bismillah wana min goto de Mali do lamdo miskino bibbam tanirabam fobi ma ko bismillah ko duwandabe ko jidandabe ko yalla jabo moƴƴere yalla wada yeso ma min kam ala hala to mi jotindino ceerno Say Nourou mi jotindino ceerno Lamine mi jotindino ceerno Hadi wonko Allah hulli kam ko be nduyno ko fo jabama min kam jabama hande bibbam mi hoore mi tawama de hanki min mi andal mede yaada e ma hande sugaɓe fo ɓe hanki ɓe fo ɓe payi futuro hanki kono hande ɓurmi sellude mi wi wen futuro hanki ɓe gandano mbeɗa ya hande kono Allah jeeyi fi mum mbeɗa wi wen bisimilla ma ko nduwiɗa fof yo Allah jaabo machallah awa ko nduwiɗa fof yo Allah jaabo mbiya amini amin ya rabbi Allah ka naftore barka o amin ya rabbi allahumma amin amin awa bisimilla ma awa nande musidɗo wala ambe ala dili Ceerno Basiru Tall ala kana ninka ka ziyara labayi ayi duwaw munun do ala ka duwaw nunu mine ka ala dili jamana ala ka basigi jamana den wala ku benento hada wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
dunga Sherife more dunga ka fusani sanuni wari Kemineje Sherife yo isense Kemineje Haidara yo jama beko